Araba octobre kalo tile 8 san 2025, foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la. Aw minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a y'aw bisimila an ka bi bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, kununko tarata octobre kalo tile 7, an ka jamana minisiri ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ka fara an ka jamana comité interministériel de gestion des crises et catastrophes kan, u ye sigiba kɛ ka kuma fɛn min ka dɔn k'a fɔ taji gɛlɛya ko ani a sɔrɔli gɛlɛya ko kan an ka jamana o kɔnɔna la. Min yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la, direction naba min ɲɛsinnen don commerce, consommation ani concurrence o koɲɛw ma, o directeur général ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, Soumaïla Djité, fo ka taa se fɛn min président directeur général de l'Office malien des produits pétroliers ni o ye OMAP ye, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan, Modibo Giro Dial. Min yɛrɛ la, u kɔni ye fɛn min ye gɛlɛyabaw ani ko minnu ye waleya ninnu sababu ye, olu ta ka olu da kɛnɛ kan. Min yɛrɛ la, sigi ka kuma y'a kɛra sababu ye min na, u kɔni a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sabati walasa ka se ka dankari kɛ nin waleya in na joona. Bi araba octobre kalo tile 8 san 2025, an ka jamana ɲɛmaa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta, ale kɔni bɔra ka lawaleyaliba dɔ kɛ ka sanga ni finitigilaka 11 minnu tun minɛna ka sababuya kɛ ko ŋaniya juguya tun bɛ u la ka taa an ka jamana fanga yɔrɔ min yɛrɛ la, fanga dafiri ŋaniya tun bɛ u la. O kama, ka sanga ni bi donya ye araba octobre kalo tile 8, o maa 11 bɛɛ lajɛlen kɔni gɛnna ka bɔ tenue na. Min na ni o bɛ tali kɛ général de brigade Abassi Dembélé ni ale bɛ armée de terre la, ale gɛnna ka bɔ tenue na. O kɔfɛ, général de brigade Nema Sagara, armée de l'air la, ale fana radié la. O tɛ a bannen, lieutenant colonel Amadou Keita de la direction du génie militaire, ale fana radié la. Min fana kɔfɛ, lieutenant colonel Baba Dembélé de l'armée de terre, ale fana radié la. O kɔfɛ, le lieutenant colonel Mamadou Di Tchekoro Diarra de la direction du matériel des hydrocarbures et du transport des armées, ale fana radié la. Min kɔfɛ, le lieutenant colonel Moro Sidibé de la garde nationale du Mali, ale fana radié la ka sanga ni bidonya ye. Min yɛrɛ la, lieutenant colonel Saïbou Keita de l'armée de l'air, ale fana radié la ka sanga ni bidonya ye. Lieutenant colonel Sungalo Diop de la direction centrale du service de santé des armées, ale fana bilala tuguni. Min na, le capitaine Sekou Amadou Fane, ale bɛ armée de terre la, ale fana bilala. Capitaine Magassi Tunkara de la direction du génie militaire, ale fana radié la. K'a kuncɛ ni capitaine Mohamed Ouattara de l'armée de terre, ale fana radié la. Kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen carila min na, a yirala k'a bolonɔ bila an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta fɛ ko ka sanga ni kunnafoniya carili, o wagati kelen bɛ kɛ u gɛnnen ka bɔ an ka jamana finitigilakaw olu kɔnɔna la. Min yɛrɛ la, a yirala k'a fɔ ka sanga ni nin gafe ninnu kɔni bolonɔbilali ye, o bɛ kɛ ni maa 11 yɛrɛ kɔni gɛnnen ka bɔ an ka jamana armée kɔnɔna la pewu. Min yɛrɛ la, o kɔni tɛna baara kɛ faso ye tuguni, o banna. Min yɛrɛ fana sen fɛ, an ka jamana général de corps d'armée Sadio Kamara, ale fana kɔni ye kunnafoniyaw cari min na, jamana ɲɛmaa ye a yira k'a fɔ kunnafoniya ninnu kɔni na cari fo ka taa fɔ a faamuyara, wa a na cari a cari yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Ni wagati in na, ka sanga ni taji o sɔrɔ cogoya gɛlɛyali ye an ka jamana kɔnɔna la, o wagati kelen de la, citerne 300 o kɔni donna an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni kununko tarata octobre kalo tile 7 ye. Kunnafoniya min carila an ka jamana jabaranisoba fɛ, kunnafoniya minnu kɔni kɛra maaw yɛrɛ kɔni hakili sigi kumaw ye, an b'a fɔ Ala ka ji suma kɛ a ko fura ye. Kununko tarata octobre kalo tile 7, an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta, ale kɔni AES jamana furancɛ fanga comité o koɲɛbɔbagaw olu bisimila Kuluba palais kɔnɔna la. Min kɛra masala sababu ye, min yɛrɛ la, Burkina Faso jamana ka assemblée législative de transition o ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan, docteur Ousmane Bougouma, fo ka taa se Niger jamana fana ka furancɛ fanga koɲɛbɔbagaw ma, ni o ye conseil consultatif de la refondation du Niger ni o ye CCN ye, olu fana bisimila, fo ka taa se an ka jamana conseil national de transition o ma, CNT, ni o ɲɛmaa général de corps d'armée Maliki Diaw ye. U kɔni sigila ka masala kosɛbɛ, ka u ka hakilinaw da yira jamana ɲɛmaa Assimi Goïta la, ka hakilinaw fana ɲini ani a ka bilasiralikanw. Bamakɔ faba kɔnɔna la, taji kɔni sɔrɔli koɲɛ olu ka gɛlɛn dɔɔni an bɛ wagati min na i ko sisan. Fɔlɔ, fɛn min ye dugumisɛnninw kɔnɔna don ani région kɔnɔnaw, nka nin wagati laban na, Bamakɔ faba yɛrɛ kɔnɔna la, taji sɔrɔli o ye baara min na, station caman bɛ a fɔ k'a tɛ olu fɛ. Station wɛrɛw la, maaw kɔni bɛ aran kun jɔnw yɛrɛ de minɛ, walima dɔw yɛrɛ b'u ta feere dugukilafɛla wagati olu la. Nka o kɛra sababu ye, jamana ɲɛmaaw kɔni ye sɔngɔ min yira ko maa kana tɛmɛ o kan, u kɔni ye dankari kɛ o la, ka d'a kan jamana kɔni tun ye a yira k'a fɔ ko taji litiri kana feere 155 o sanfɛ. fɛ, nka a yirala k'a fɔ maa dɔw bɛ ka a litiri feere fɔ sefa wari 400, 500, 550, wa maaw bɛ ka a san fana. Kulikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ, k'a minɛ san 2018 na ka na bila san 2025 la, a bɛ taa lakɔliso 100 bɔɲɔgɔnko minnu de kɔni datugura ka a sabu kɛ ni lakanabaliya o koɲɛw ye. Ka sanga ni Kulikɔrɔ centre d'animation pédagogique, ni o ye a CAP o ka ɲɛfɔliw ye, a yira k'a fɔ ko a bɛ taa ekɔliden 14 446 bɔɲɔgɔnko minnu yɛrɛ kɔni ye degun sɔrɔ ka sabu kɔni kɛ ni lakɔliso ninnu olu datuguli ye. A yirala k'a fɔ ka sanga ni banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ka kɛli cayali ye marabolo o kɔnɔna la, o kɛra sababu ye ka lakɔliso datugu, min ye denmisɛnnin caman fana ka kalanko dansira la walima ka fiɲɛ bila a la. Segu région kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnen la Masinakaw olu fɛ yen nɔ, ka sanga ni taji sɔrɔcogo gɛlɛyali o koɲɛw ye, o kɛra sababu ye ka degunba kɔni don u ka malo baara o cogoyaw la, ka d'a kan masi minnu bɛ yen ni o kɔni bɛ malobugɔ olu kɛ, fɛn min ye gasoil de bɛ kɛ u kɔnɔ walasa u ka se ka baara o kɛ. Nka ka sanga ni taji kɔni sɔngɔ yɛlɛli, o kɛra sababu ye ka u ka nin baara kɛta ka o jɔ, min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna se ka u bila retard caman na walima ka dankari kɛ u ka ɲinan baara o taga cogoyaw la. An ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔba la Diba Umu Sangare, wagati laban na ale ye ja dɔ bila a ka bɔlɔlɔsira sanfɛ, ni o ye vidéo TikTok dɔ ye min kɔnɔna la jɛgɛ bɛ a bolo, ni o ye tilapia walima tɛbɛn. A bɛ k'a jira k'a fɔ ko maaw k'aw janto u yɛrɛ la, ko ka d'a kan jɛgɛ ninnu bɛɛ tɛ jɛgɛ ye, ko a dɔw yɛrɛ kɔni ye mana ye, min na a bɛ ka a fara fara k'a jira k'a fɔ a tɛ ka se ka bɔ ɲɔgɔn na, ka d'a kan mana de don. O kɛra sababu ye an ka jamana DNP, ni o ye direction nationale de la pêche, ni o ye direction ba min ɲɛsinnen don mɔni koɲɛw ma, ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni o ja in kɔni carili ye bɔlɔlɔsira sanfɛ la, min a yɛlɛ a y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la o jɛgɛ nasugu kɔni ti an fɛ yan nɔ, ka d'a kan ko n'i ye a ta k'a lajɛ, jɛgɛ min yɛrɛ ni a kɛlɛ ko mana, ko a bɛ se ka ɲɛfɔ ni min ye, o de kɔni bɛ tali kɛ a lamara cogo, fɛn min ka dɔn k'a fɔ sumaya la, ni o kɛra kɛcogo jugu dɔ la, ni a ma kɛ ni kɛcogo ɲuman ye, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jɛgɛ yɛrɛ kɔni buja a kan, ni na n'i y'a sama a bɛ kɛ i n'a fɔ mana b'a la ka sɔrɔ mana tɛ, mais a conservation kɛcogo man ɲɛ min na, o de bɛ a to a bɛ kɛ ten tɔ. Ko maaw k'aw hakili sigi ko mana tɛ, nka fɛn min ye jɛgɛ conservation kɛcogo ni o de man ɲɛ walima n'a ma kɛ a kɛcogo ɲuman na, k'o de bɛ se ka jɛgɛ kɛ tan. Ko nka maaw k'u hakili sigi, hali n'a sɔrɔ jɛgɛ manaman bɛ yen, ko a tɛ an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ. Bɔlɔlɔsira sanfɛla olu la, Ami ni Jɛnɛba, mɔden dɔ ani a mamuso minnu yɛrɛ kɔni an ka jamana laadalako walima a danbe kɔrɔ tabiya kɔrɔ ta ka a don bala, ni o ye mɔden ni mɔmuso walima mɔkɛ cɛ la, ka o bonya yira min bɛ kɛ ni tulonkɛw ye, bonya ani tulon ni yɛlɛ o kɔnɔna la, san caman min na u y'o kɛ Facebook ani TikTok o sanfɛla la. Wagati laban na, a bɛ taa dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na, Ami a yirala k'a fɔ ko ale kɔni crise d'AVC kɛ, min na u y'a ta k'u kunda n'a ye hôpital Gabriel Touré kan, nka a ma ɲɛ min kɔ, a kɛra o ye kununko tilegan fɛ dabama ka wele sera Ami yɛrɛ kɔni ma, min n'a yirala k'a fɔ a ka jɛnɛja kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen bilalen don ka bi nagasara wagati ma kɔnɔ. An b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ Ami na. Jawando Service wulila deliko la ko kura. Aw bɛ Jawando Service dɔn ni sojɔ, terrain feere, ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Jawando Service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ. Jawando Service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma. I ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de, a ɲɛfɔ Jawando Service ye, a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na. Wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la, plan dagabanaw de bɛ Jawando Service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na, k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na. Jawando Service bɛ o kɛ aw ye. O tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ? Plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo, a di Jawando Service ma, u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a d'i ma. O t'a bannen fɛnɛ ye dɛ. E maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don, dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo, Jawando Service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na, ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ. Aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la, nin bɛɛ ye Jawando Service ale ka baarakɛta ɲumanw de ye. O tuma Jawando Service, a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la. N'aw mɔgɔ minnu mago b'u la, u filɛ nin ye Sotiba Soteliko yɛrɛ ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48. Jawando Service ka hakilina, maliyɛn kelen so kelen. Ka kunnafoniyaw datugu fait divers o kɔnɔna la, an bɛ taa Tabakɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ. A kunnafoniya kɔni fɔla wagati min na an bɛ tajiko gɛlɛya la, ko sufɛla olu kɔnɔna la, cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni ye a ka bidon ta ko a bɛ taa taji kɔni san butelinitigi dɔ o fɛ, min yɛrɛ fana kɛra sababu ye butelinitigi ale kɔni fɛrɛla cɛkɔrɔba ma, a ye ji suguya wɛrɛ kɛ a kunna min ni essence yɛrɛ kɔni u cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Dɔw yɛrɛ a yira k'a fɔ ko kangalibaji de kun don. An b'a fɔ Ala k'an kisi mankan jugu tɔɔrɔ ma. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la. An b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ.